Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban, i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence don. An balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agrisip Bamako, min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles, Sotiba, Bamakɔ yan. Min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agrisip la, u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, incinération artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisip la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la, min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agrisip Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalanso a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔn. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Tumutu n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu, k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Falaye, min kɛra Tumutu surɔ n'a ɲɔgɔnna tora ka daba fila, an bɛ segin Bamakɔ. Anw nana biennale la, an b'a dɔn ko. Nɛnɛmugu bɛ Tumutukaw bolo a k'a yari maaw kan fo minisiriw ni faamaw sen bɛ firifiri fɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ ka boli ka bɔ stade kɔnɔ kununko 14 degré an n'anw yɛrɛ ni kelen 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 tɛ ani turu Bamakɔ kɔni sera salle lankolon de fala ye bɛɛ taara so ko n'a kɛra jury mɔgɔw journalistes ORTM ka n'a ka cameraman n'a ka techniciens ani an kelen kelenninw tiɲɛ na kununko Tumutu nɛnɛ min bɔra yan aa a bɛ da ntalen na i m'a ye a y'an suma bi n'anw donna anw bɛ ko tugun ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn biennale a tile filanan ye bi ye surɔ min ye Bamakɔ ye ale jouera Segu jouera a dayɛlɛla ni Bandiagara ye nka tile kɔnɔna na kunun baaraw olu cayara ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ biennale yɛrɛ don fɔlɔ dayɛlɛli kɔfɛ o tun ye kununko ye o la sa kabi sɔgɔma minisiri Mamu Dafe ale ye seko ni dɔnko directeur minnu bɛ Mali kɔnɔ a y'u wele u ka na n'u ka hakilila yira kɛ ɲɔgɔn na hakilila yira minnu bɛ tali kɛ degun minnu b'u kan an'u ka baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen na ka se ka faamuyali kɛ o la Mamu n'u masalala u fana degun min b'u kan nin waati in na u y'o ɲɛfɔ minisiri ye Tumutu yɛrɛ biennale kɛra hukumu min kɔnɔna na Falaye ja directeur diminen don koyi u y'a fɔ minisiri ɲɛna o ko u ye fɛn fila min bɔ a la nin ye ani mɔgɔw nacogo min k'u k'a lajɛ siɲɛ wɛrɛ ni gouvernement ko a bɛ fɛn fɛn sigi sen kan a k'a sigi sen kan joona wa olu tɔn minnu groupe minnu fana filɛ nin ye marabolo kɔnɔna na musaka min kan ka d'u ma a ka taa ta kuma na yaasa u ka se ka baara kɛ sabula fanga fanga faso bɛ wari min di olu b'u jigi da o de kan tiɲɛ don marabolo ni maaw baɲumankɛw bɛ wari di u ma nka a ka d'u ye gouvernement ta in o de ka na joona baara ka se ka kɛ ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka wasa sɔrɔ wa u y'a yira fana k'a fɔ gɛlɛya minnu yera Tumutu ta in na Falaye n'a banna minisiri filɛ k'u labɛn cogo min bi a ka sɔn fana u k'u sigi ka kuma u k'a ko fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin bɛ se ka kɛ yanni biennale wɛrɛ cɛ yaasa a ka se ka labɛn ka ɲɛ Falaye turisiw olu kɔni bɛ nali la cogo u bɛ nali la ten i n'a fɔ don o don maa kuraw de bɛ na Sala Mayiga n'ale festival Vivre Ensemble Falaye ale ni turisiw caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ se k'a fɔ bi Tumutu yɛrɛ kɔnɔna na fɛn fɛn ye turisi 200 ye olu kɔni nalen don nin waati in na don o don ni avion kɔni nana turisi kuraw bɛ na minisiri Mamu ale bɛ t'u kunbɛn pankurunjigin kɛnɛ na k'a f'u ɲɛna k'u bisimila ko yan ye Tɔnbɔkutu ye u ni yankaw bɛ ku baaraw kan ka kɛ cogo min na n'u kan ka jigin yɔrɔ min na fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ u ka lakanako fana kan o bɛɛ lajɛlen minisiri Mamu bɛ o bɛɛ lajɛlen kɛ u nɔfɛ Falaye kunun concert fana daminɛna Ali Farka tɔgɔla so i ko yɔrɔ min ka jan yen ɔ fo ŋɛɲa kɔnɔna in na yen an kun bɛ yen kunun dɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 waati ɛɛ fɔlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ani jama bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko kurunbonkarili n'o ye concert ye parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔndan in ye fɛn fila de ye Falaye orchestre fɛn fɛn filɛ nin ye ni min bɛ dɔnkili fila da jama ɲɛna yan fan in fɛ a kelen kelen bɛ se ka dɔnkili 10 dɔnkili 8 da o fana bɛ jate jury mɔgɔw fɛ ɔ jury yɛrɛ fana an ye jury tɔgɔ sɔrɔ Falaye bi a ɲɛmaa o ye docteur Fode Musa Fode Musa de ye anw ɲɛna ko maa min ye ɲɛmaa ye a fɔra ɲɛna k'o t'a ye n'o ye Sama Ɲare k'o tɛ nka Sama Ɲare ale bɛ jury kɔnɔna na Mayimuna min ye Fatumata Kulubali FC o b'a kɔnɔ an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn Yusu Dunbiya n'o bɛ Lesɔri la o b'a kɔnɔna na nansara dɔn dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko danse contemporaine o matarafabaa dɔ bɛ yen ko Bibata Mayiga o fana bɛ tɔn jɛkulu in kɔnɔna na ka taa se Masamu Wele Jalo ma olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na ka se ka baara kɛ ka ɲɛ n'u ye kiiritigɛli ka ko ta nasira fɛ o ye kiiritigɛlaw ye o la sa concert ko la kunun maa minnu tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara sabula Kayi ani Kidali de tun bɛ kunun Falaye ɔ bɛɛ lajɛlen k'u sigilen tɛ ni min ye Kidali y'o bɔ dɛ Falaye ja minɛn bɛ Kidali bolo koyi Kidali ka orchestre minɛn u ma se k'a bɛɛ jouer yɛrɛ minɛn min b'u bolo a tɛ maa si bolo yan donc Kidalikaw surɔ kunun wula fɛ u ye maaw nisɔndiya an bɔlen kɔ yen sa forum ba min sigilen don n'o ye barosigi ye barosigi min bɛ tali kɛ an ka tabiya n'an ka taabolo la maa mafalen maa mafalen jama dama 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 nana ka bɔ farafinna ani diɲɛ fan 14 États-Unis kaw b'a la min ye nansaralakaw b'a la farafinna an yɛrɛ fɛ yan maa mafalen fɛn fɛn bɛ yan olu bɛɛ lajɛlen nalen don nin ɲɔgɔn lajɛ in fana na ka hakili jagabɔ kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn Tumutukaw yɛrɛ ka maa mafalenw caman u farala ɲɔgɔn kan sa ka baaraw kurunbonkarili kɛ hali sɔgɔmada in na barosigi dɔ kɛra ale ko hukumu fana kɔnɔna na ka se k'a jira bɛɛ lajɛlen na sa ko maaw ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye Kɔdiwarikaw ka Yakuba Konate Ni professeur Yakuba Konate, n'ale Côte d'Ivoire ka masa directeur kɔrɔ ye, ale tun bɛ kumaw ladili la maaw ma. An yɛrɛ ka Ibrahima Ndiaye, n'an b'a fɔ ko Iba Ndiaye, ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan, ka taa fara Ki Siriki kan, min ye Ablaye Konate, San San Alpha Sirifi Sise, ale ye Tumutu maa mafalenba ye. Falaye, Falaye, ale tɛ musalaha dɛ. Ale de ko ko biennale nafa foyi tɛ Tumutu kan, ko Tumutu biennale ma kɛ papaga ye, ko yɔrɔ tɔ la ko maa 120 de taara, ko Tumutu ko a kɛra maa 50, maa 50 de ye, ko min ye balɛ ye, o bɔra Tumutu ta la ka kɛri bɔ a la. A ma diya ale bi, a ma diya ye sini. Ale bolo, ni fɛn min ka kɛ Tumutu, a ka kɛ fɛn dafa de, o de ka di ale ye. Nka barosigi kɛnɛ kan, a ka kuma ye tali kɛ Tumutu yɛrɛ tabiyaw, Tumutu taabolo, Tumutu kɛcogo, Tumutu tun bɛ cogo di laadala kɔrɔlen fo ka na se bi ma. A ka kununko kumaw ye tali kɛ o la. Maa mafalen, maa mafalen dama, olu de ɲɔgɔn sɔrɔ. N'i ye Mamu Dafa, ale fana tun bɛ ka taa fara gouverneur kan. Falaye, kunun Sikaso gouverneur, ale taara troupe saba olu jabala la. Troupe saba jumɛnw don? O ye Buguni ye, Moti, a taara bɔ olu ye sa ka donbolo kɛ u ye. Min ye Marie Claire Damine, n'ale bɛ Kantelakaw ka sigi la, ale de ye Sikaso gouverneur ye kɛnɛ kan sa. Min ye Buguni gouverneur ye, o yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan, n'o o ye Wele Jalo ye. Wele Jalo, ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan, n'o ye Usumani Wele, général de brigade Usumani Wele, ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye. Falaye, o kɔfɛ sa, an y'a ye k'a fɔ min ye u ka troupe yɛrɛ kolabɛnbaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ, n'o ye Fali Fali Jalo ye, n'o bɛ Buguni troupe labɛn. I b'a dɔn k'a fɔ ko Buguni ale fana kɛrɛfɛ yen, olu bɛ yɔrɔ min na, n'olu ka dagayɔrɔ bɛnnen don yen ma. Falaye, min ye biennale hukumu kɔnɔna na, Buguni ale kelen tɛ, Moti fana bɛ o yɔrɔ kelen in na yen. Moti fana, ale bɛ cogo min na, a na kɛ k'a fɔ fana o kɛnɛ kelen fana ka ɲi tuguni. Ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko Sikaso yɛrɛ bɛ yen, u saba bɛɛ lajɛlen u bɛ yɔrɔ kelen o la sa. Ale kɔni taara ka taa foli bila olu la kunun, balimaya ni sinjiya ni ɲɔgɔn dɛmɛ. A ye enveloppe di a Falaye. Awɔ, a ye enveloppe di. A kun ka girin dɛ, n m'an bolo maga a la, nka a kun ka girin. Nka a bɛ se ka kɛ cɛ ta ɲɔgɔnna ye dɛ. Amadu Tutere, a bɛ se ka k'o ta ɲɔgɔn. I nisɔndiyalen don, i bɛ taa sɔrɔ buruburunin b'a kɔnɔ dɛ. Nka nin don dun ka girin. An bɛ Moti, min ye Sikaso gouverneur, ale fo la kosɛbɛ. Nin ye miiriya ɲumanba ye. Falaye, ne b'a dɔn biennale yɛrɛ ka di min na, biennale banna o. I b'a dɔn ko biennale banna min na, n bɛ k'a fɔ a ni biennale tun bɛ kɛ fɔlɔ, i ye su min ye su dɔ ta, président de bɛ n'i sigi, région kelen de bɛ ta su kelen, o bɛ jouer a ɲɛna fo ka taa su ban, président bɛ taa. Wa maa laban min y'o kɛ président la, i b'o dɔn wa? O ye ATT de ye, biennale 2003 Bamakɔ. Kabini o bɔra a la, président tɛ na ka na biennale lajɛ. Wa hali ministre kunun fana yɛrɛ ye kunun ta ye, Bandiagara jouera dɔrɔn, Dafe n'a ka mɔgɔw taara, gouverneur taara, ko labɛnbaga tɔw taara, k'a tɔ to journaliste ale ni jury mɔgɔw. N'u ye filɛlikɛlaw yɛrɛ minnu kun jamaba nana, olu bɛɛ lajɛlen fana tilara ka taa tuguni. Donc an b'a fɔ sa, u k'a lajɛ ka falen falen o ko la. Fala, an bɔr'o la sa, sufɛ an nana balontan kɛnɛ na. Balontan kɛnɛ na sa, troupe minnu tun kan ka jouer surɔ, o ye Bandiagara, Segu ale ni Bamakɔ ye. Ko daminɛ na, Bandiagarakaw olu kɔni bila u fila ni dɛmɛ la. Falaye, an y'a ye k'a fɔ min ye Bandiagara ye, a kɔni y'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ jury maa 9 bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ. Bandiagara ka fɛn fɔli fɔlɔ, u ye min fɔlɔ da, olu ka orchestre ye, dɔnkili fila don, a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn o hukumu kɔnɔna na. Bahalu, o y'u kɛra ka dɔnkili filanan ye. Min y'u ka dɔnkili fɔlɔ, o ye AES ye. O nana bɔ yen tuma min na sa, i b'a ye k'a fɔ o kɔnɔna na, dɔnkɔnɔ fɔli kɔni ni an ka laadala fɔliw ka taa se nanzara fɔli ma, olu ɲagaminen don ɲɔgɔn na o ko la. U ka catiri sa, o bɛ tali kɛ AES la, bɛn ni kelenya AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, banbaanciwale kɛbaaw bɛ maaw ta cogo min na, n'u ye basigibaliya min ɲɛɲini dɔnkɔnɔdugu la ani yɔrɔ caman na nin waati na, yɛrɛma hɔrɔnya ko kumaw, o bɛɛ lajɛlen b'u ka ɲɛfɔlɔ ale kɔnɔna na. O kɔfɛ sa, o ka sɔrɔ ka na n'u ka ensemble instrumental ye. Aa, surɔ Bandiagara ensemble instrumental, Falaye, a ye maaw hakili minɛ kosɛbɛ. U fisayara ɲinan ka tɛmɛ salon ko salon ko kan koyi. Minnu ye ɛri 3 de kɛ jouer la Motikaw fɛ yen, ɔ ze kɔni, hali n'o tɛmɛna sa, a tɛ tɛmɛ miniti bɛrɛ nin kan. Kunun Bandiagarakaw, u nana ni so dɔ ye, o ye kɔni ka laadala dɔ ye, laadala dɔ ye. O de kɔfɛ sa, min ye Bandiagarakaw ye, olu ye kɛnɛ bila Segu ye. Segu nana, ale fana y'a daminɛ ni a ka orchestre ye. Falaye, orchestre ale kɔnɔna na, gitarifɔla saba, min ye balafɔla, olu o fana bɛ a la, ka taa se dɔnkilidala saba ma, dɔnkilidala saba, ndamantigi kelen, piano. Wa min ye segukaw ye, u donna ni reggae ye, ale rythme ye reggae fɔli, u y'a daminɛ n'o ye ka tila ka na Segu bara ani bɔnjala k'o ɲaami ɲɔgɔn na. U fana ka dɔnkili kɔnɔna na, a bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn. O bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na, segukaw ka ɲɔgɔlɔ o daminɛ, n'o ye tatiri ye. Denmisɛnnin minnu bɛ yen bi, minnu bɛ degun na, dɔrɔgu ko, baarakɛbaliya, min ye faso yɛrɛ bɛ maaw ta cogo min na, banbaanciwale mɔgɔw fana kɛlen don ka don maaw ni hakili cɛ cogo min na, o bɛɛ lajɛlen bɛ Segu ɲɔgɔlɔ in kɔnɔna na. O nana kuncɛ sa, min ye fulaw ka dɔn ye, fula dɔn ye sa, fala ye. Aa, maa caman ni kelekura Segu ni Banjagara cɛ in ye nin, parce que Segu denmisɛnnin minnu nana fula dɔn in na, fala e ko fula dɔn in yɛrɛ tɛ, jɛmannin dɔ b'a la tan, a y'i kurukuru ni filen ye ka nɔnɔ seri. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, u ka nin ja bɔ joona tele la, maaw ka nin ye fala ye. N'Ala sɔnna a ma, jani yɛrɛ fana bɛ layidu ta. An ye ja minnu sɔrɔ nin kɔnɔna na, an bɛna n'o yira. Segu ka min ye Segu ka baabu kuncɛ sa, o ye sonore san, o ye tali kɛ AES la ani u ka ensemble instrumental. U ka dɔnkili bɛ tali kɛ maabaw ko ka olu labato. N'i ye maabaw ye k'olu waleɲuman dɔn, laadaw k'olu waleɲuman dɔn, taabolow k'olu waleɲuman dɔn. O de kɔfɛ sa, Bamakɔ ale fana nana daminɛ ni orchestre ye, fala ye. Bamakɔ ka kuma fɔlɔ, dɔnkili fɔlɔ, o bɛ tali kɛ Mali kura la. Min ye u ka dɔnkili filanan, o ye mara taabolo ye. U yɛrɛ u ka ɲɔgɔlɔn ye sa, ɲɔgɔlɔn in bɛ tali kɛ min na, fala ye. Bamakɔ ɲɔgɔlɔn, o bɛ tali kɛ kamalen dɔ la, ale ye feerelikɛla de ye, a bɛ dumuni de feere bɔlɔn kɔnɔna na. Ale ka dumuni feere in senfɛ, maa dɔ de bɛ yen, o n'a denmuso bɛ na ka bɔ kɔrɔn farabugukaw fɛ yen, olu dalen don. Nka o y'a sɔrɔ a ka dugu kɔnɔna na, feerekɛla dɔ bɛ yen, n'o ye tailleur dɔ ye, o ye marché caman sɔrɔ, o bɛ ka farafinfiniw kala, o kuma bɛ fɔ a kɔnɔ. Nka sa, cɛ in de bɛ ka min feere bi, don min na mɔgɔw mago b'a la, o ye sɔ ye. A kɛlen ka mun kɛ sɔ in na? Ko sɔ ni tiga fɛn situlu, k'a bɛ k'o de feere. Ja fala ye, ale yɛrɛ ka fɛn bɛ ka marché ka ɲɛ a bolo. Ale tun t'a dɔn k'a fɔ ko banbaanciwale kɛbaaw de bɛ ka sanni k'ale kun kosɛbɛ. A balimakɛ fana, o fana kun donna banbaanciwale la, o kɛra senkelenni ye. U ba, ale kɔni tɔgɔ bɛ fɔ wari la sa, a t'a dɔn wari bɛ bɔ yɔrɔ min. Fo kɔrɔkɛ ni dɔgɔnin de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka dɔgɔkɛ in ɲininka sa k'a ka wari bɔ. A ko ko mun bɛ wari d'a ma, k'u tɛ fɛ k'u ka fɔ maa ye, u ko bɛna sanni kɛ. O la sa, maire bɛna bɛn n'o kuma ye. Maire b'a dɔn k'a fɔ ko jaa, nin ye kojuguba de ye. U bɛ sɔrɔ ka taa n'u ye dugutigi fɛ yen, dugutigilasigi bɛ kɛ. Min ye cɛ in ye, n'o ye fiyentɔkɛ in n'a a denmuso ye, denmuso in fana, banbaanciwale min ka wale kɛbaaw binna o kan k'ale kɔni kɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen ye. Lamɛnbaaw yɛrɛ ka faamuya, a tɔ faamuya, hakili b'a tɔ faamuya. O senfɛ sa, kuma o kuma, ale ja de bɛ tigɛ. N'a dara ka sunɔgɔ, a ja bɛ tigɛ. A jatigɛbaatɔ de bɛ wuli ka kuma caman fɔ, kuma minnu bɛ tali kɛ banbaanciwale min ka wale kɛbaaw kan. Ko in bɛ kuncɛ ni fatiya ye, sabula muso den filaw, Ala b'olu kisi banbaanciwale min ka wale kɛbaaw ma. Cɛ in, ale fana ko sa ko ale kɔni bɛ ka taa de sa ka taa tuubi, sabula ale den kɔni taara farabugukaw fɛ yen. Depuis ale denkɛ fɔlɔ taara, ale ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛna. Ale fana filɛ nin sa k'i kunda Tumutu de kan, k'a bɛna seli Tumutu walijubaw kan yan, yaasa Ala ka a ka diɲɛsosigi tɔ nɔgɔya a bolo. Nin ye Bamakɔ ka pièce ye, ko min ye AES ale tile jukɔrɔla. O kɔfɛ sa, Bamakɔkaw, u nana n'u ka laadala fɔli ye, laadala fɔli n'o ye ensemble instrumental ye. O kɔfɛ de sa, fala, o ye cɛbilenkɛw kɛ k'a kuncɛ. Bamakɔ cɛbilenkɛ ninnu, aa, u ye juru de tigɛ ka tila k'a kala. A kɔni a ganna sɔrɔ dɛ. N ɲɛ bɛ Asani Kone na, fo b'i kolonkolon ka foto t'a nɔfɛ. N ko Asani, nin bɛ yen, nin juru nin kana nin juru in ko ɲɛɲini kɔmɔɲaga don. Min ye Bamakɔ ye, ale ye kɛra ka ale y'a ɲɔgɔn kɛ k'a ko datigɛ. An b'a ja tɔw lajɛ e fɛ fala ye, ka tila ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Ye aa, nin ka di. Cɛ, ça va? Ɛ jɔ. Tiens, toujours concentré sur ton téléphone, alors qu'il n'y a rien d'intéressant sur ces réseaux sociaux. Donne-moi mon portable. Les réseaux sociaux valent mieux que les drogues et les stupéfiants. Awɔ. Cannabis, tramadol, den kelen dɛmɛ ba, et j'en passe. Mali mago bɛ mun ni mun de la sisan? Bɛn ni kelenya, k'an bolo di ɲɔgɔn ma, ka jɛ ka baara hakili ɲumanya la, o de bɛ faso in lataa ɲɛ. Ni ɲɔgɔn faamu ni danaya farala kan, faso bɛ taa ɲɛ. Ala. Mali mago bɛ fasoden ɲuman na ka faso nin baara. Mali mago bɛ fasoden ɲuman na ka faso nin baara. Fasoden jugu sen t'a la, olu ko bɛ jamana in ci. Buruja, fasoden jugu bɛ dɛsɛra, olu bɛ la. Hɛrɛ bɛ Mali fɛ, Mali kura ɲɛmaaw ka timinandiya. Hakilina ɲuman min b'u la, faso kanu min b'u la, malidenw ye danaya da u kan, u sera ka Mali bɔ bolo la. Fasoden juguw bɛ boli la bere bere, maliden jugu bɛ boli la ka taa suɲɛ. Mali jugu n'a dɛmɛbaga kululu, olu bɛɛ taara suɲɛ. Indépendance kura min sɔrɔla, o de kɛra Mali kura ye. Ala. Mali mago bɛ fasoden ɲuman na ka faso nin baara. Mali mago bɛ fasoden ɲuman na ka faso nin baara. L'honneur, la solidarité et la paix. Hey, pour moi, l'argent est la clé du monde. Eh bien, en parlant de solidarité, pourquoi tu n'offres pas un plat aux mendiants par charité? Ah, oui, oui, donnez aux mendiants. Dieu vous donnera une grande récompense. Falaye, an bɛ segin ka taa Bamakɔ. Bamakɔ, n'an sera yen, an bɛ taa pankuru jigikɛnɛ na. Pankuru jigikɛnɛ na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi sɔgɔma, AES cɛden minnu bɛ yen, n'olu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ boloda AES jamanaw tɔgɔ la, jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye, a ye minɛnw d'u ma. Min ye bandiri ye, AES bandiri, o taara ka d'u ma. Mali, Burukina, Niger kɔni kɛla ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan, fɛɛrɛ min n'a to wulikajɔ ale ni baaraw kɛcogo ɲuman, u bɛ se k'o kɛ cogo min na wolomasiri tabaw ka sira la. Jɛkulu yɛrɛ k'a tɔgɔ ye ko Force unifiée de l'AES, a n'a drapeau, a n'a maɲɔgɔnlenw bɛɛ lajɛlen, minɛn minnu bɛ yen fana n'u kan ka kɛ ka baara kɛ n'o ye, a bɛɛ lajɛlen tun bɛ bi pankuru jigikɛnɛ na. Jamanakuntigi bɛ jigin pankuru min na yɔrɔ min na, Falaye, bi Bamakɔ, nin baara in de kɛra. AES lajɛ yɛrɛ, minisiriw ka lajɛ bɛ daminɛ sini ni Ala sɔnna ma, o bɛ taa kuncɛ kalo in tile, a bɛ daminɛ bi n'Ala sɔnna, a bɛ taa kuncɛ sini. O la sa, jamanakuntigi ta bɛ se ka daminɛ kalo tile 22 n'a tile 23. Min ye koba kobaw ye, jamanakuntigi Asimi ale ye min kɛ san kelen ni kalo 5 in kɔnɔna na, a bɛna na to bɛɛ dantigɛ ka sɔrɔ ka bere di Burukinakaw ka jamanakuntigi ma. Falaye, wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa, a ko k'u ye baara minnu kɛ nin waati laban in kɔnɔna na, wulikajɔ ni cɛsiri la sa, k'a daminɛ kalo in tile 12 fo ka na se bi ma, u ye dantigɛli kɛ. Kunun ka sini ko kalo tile 18, armée ale ka wulikajɔ dɔ senfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya Anderamboukane fɛ yen, Menaka marabolo la, banbaanciwale wale kɛbaaw dagayɔrɔ dɔ tun bɛ yen, u y'o da walo k'o filenkolon ci, k'o daga ci. Maa dɔw fana tun bɛ yen sa, olu tun bɛ ka min ye sitɛrininw k'olu bɛnɛ Kajana ani Buguni ni ɲɔgɔn cɛ. Armée a ka avion ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu fana ma, u dagayɔrɔ n'u munumunu salo yɔrɔ, k'olu bɛɛ lajɛlen walo. Min ye Kɔlɔnjɛba marabolo fana na, kungokolo fantanba dɔ bɛ ko Kekelekaw fɛ yen, wulikajɔ kɛra ye armée ale fɛ. O hukumu kelen fana kɔnɔna na halisa, armée ale ka wulikajɔ kɔnɔna na halisa, kungokolo fantanbandaw ka ɲɛsin olu ma, ka kelenlakaw olu fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye halisa Kɔlɔnjɛba mara la, wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ. Baro kɛlɛtigiw ko sa ko k'a ɲini dugudenw fɛ ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri fɛn fɛn n'o bɛ ka kɛ nin ye, k'u jija ka kibaruya sanumanw d'u ma yaasa olu yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na, maaw n'u bolo minɛ olu bɛ se ka lakana cogo min na. Kalo tile 12 ka na s'a tile 14 ma, armée wulikajɔ belebelebaw fana kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, a wulikajɔ dɔw tun ye ɲinini ye, kibaruya sanumanw sɔrɔli Tumutu marabolo la yan, Falaye, Lerekaw fɛ yen, banbaanciwale wale kɛbaaw kun ka yɔrɔ saba bɛ yen, u y'olu gosi k'olu kari k'olu bɛɛ bɔ baara la kabini kalo tile 13. O kɔfɛ sa, kalo tile 14, pankuru ale munumunu salo dɔ kɛ, banbaanciwale wale kɛbaa dɔw tun bɛ moto dɔ kan Kekorokaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguni marabolo la, k'olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la n'u ka pankurunw bɛɛ lajɛlen pankurunw ye. Min ye armée halisa, o wulikajɔ kelen kɔnɔna na, kalo tile 41, Kibaruya sanumanw sɔrɔlen kɔfɛ banbaanciwale ni ka wale kɛbaaw pankurun ale wulila tuguni k'u ka dagayɔrɔ dɔ fana gosi Yoro du Sahelikaw olu fɛ yen. O wulikajɔ in sa, a taara se yɔrɔ naani ma, yɔrɔ naani min ni banbaanciwale ni ka wale kɛbaaw kun dogolen don, u ka duguminɛnw tun bɛ yen Jɔnkakaw olu fɛ yen, Sandare min ye u ka dogoyɔrɔ fila tun bɛ yen, Lakamane ale ni Sandare fana, ka taa Sandare kɛɲɛka fan fɛ fana ye nin dɔn yɔrɔw ye dɛ. Ninnu kɔni ka dugu yɛrɛ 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 ye wa ko banbaanciwale ni ka wale tun bɛ nin yɔrɔ fɛn fɛn la sa, a bɛɛ lajɛlen gosira ka taa bɔ k'a bin ka a minɛnw kari. Wolomasiri dama ko sa, ko min ye u ka wulikajɔ laban, o ɲɛsinra min ma sa, o ye kibaruya ɲɛnama sɔrɔli ka ɲɛsin banbaanciwale ni ka wale kɛbaaw ka yɔrɔ saba ma Sikaso ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, banbaanciwale ni ka wale kɔni tun kɛlen don ka t'u bɔlɔ turu yɔrɔ minnu na, k'olu bɛɛ lajɛlen walo ka t'u bɔ k'u bin. Baro kɛlɛtigiw ko sa ko k'a da wolomasiri tabaw, k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan, wolomasiri tabaw ka baara ka se ka ɲɛ, a ka nɔgɔya u bolo, k'o bɛ taa sira min fɛ, bɛɛ lajɛlen ka sɔn ka kibaruya sanumanw d'u ma waati bɛɛ lajɛlen, yaasa maaw n'u bolominɛnw bɛ se ka lakana cogo min na Mali ale kɔnɔna na. Falaye ko armée a ye kɛlɛbolo kura dɔ sigi sen kan, kɛlɛbolo kura in n'a bɛ f'o ma ko bataillon d'intervention rapide. O ye sa nin waati in na, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ binkanni misɛnninw cayara, min ye banbaanciwale ni walekɛlaw ye su ani tile, jan bɛ da maaw ɲɛ, siraw bɛ da, gosiliw bɛ kɛ. O la sa, kunun ko Bamakɔ base 101 kɔnɔna na yen, n'o tun ye juma ye nin kalo tile 19, armée ale kɔni ye bandiri ta ka di maa ma, maa min kan ka bila o brigade kɔnɔ, n'u b'a fɔ o ma ko BIR. BIR sa, ale ye miiriya ye, hakili jagabɔ ye ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ale ka hakili jagabɔ ma ani wolomasiri tabaw ka dagatigiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛɲininiw ma. O la sa, min ye général de corps d'armée Sadio Kamara, n'ale wolomasiri tabaw ka minisiri ye, ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan yen, ko nin waati laban in na, ka kɛ ni binkanniw ye, ka kɛ ni maaw ka siraw tigɛliw ye, ani ka kɛ ni waleya cɛjugu min bɛ ka kɛ bi, min ye Mali ɲɛmaaw ye, u ye hakili jagabɔ kɛ ka nin jɛkulu kura in sigi sen kan, jɛkulu min senna ka teli, a ka wulikajɔ barika bɛna na bonya Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Baro kɛlɛtigi ko sa ko nin kɛkun ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ waleya minnu bɛ kɛnɛ kan bi, ani ka kɔn banbaanciwale ni ka wale kɛbaaw ma, u ka fɛɛrɛ sigilenw k'olu ka janw k'olu bɛɛ lajɛlen bali. Min ye jɛkulu min ye sa, a yira k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcogo yɛrɛ bɛ cogo min na, maa t'u ni jamanadenw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, ko ninnu fana na kɛ u sɔgɔbɛbaw ye k'u bɔ wo kɔnɔ, u bɛ na fɛn o fɛn sigi sen kan k'a bɛɛ lajɛlen cɛ. Bataillon in ale bɛna taa munumunu Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, basigi ni lafiya bɛ na cogo min na, i n'a fɔ a yɛrɛ tɔgɔ bɛ cogo min, ni o ye bataillon teliman ye min ka wulikajɔ barika bɛna na bonya kosɛbɛ. Wa o la sa, minɛn minnu n'u ka kan, Sadio ko k'o bɛɛ lajɛlen sanna ka d'u ma, u kan ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ sigi sen kan, u ni fɛn fɛn bɛ yen n'u kan ka minɛn baara kɛ n'o ye, k'o bɛɛ lajɛlen fana dira u ma nin waati ale kɔnɔna na. N'an bɔra, an bɛ taa Keɲebakaw fɛ yen. Keɲeba ale polisiso, k'a daminɛ kalo tile 10 na ka taa bila tile 11 na, ale ye bolo da siganama dɔ kan, min ye commissaire principal de police Mustafa Kante a n'a ka brigade maaw. Olu ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛ kɛ. Maa dɔ bɛ yen sa, o kɔni nana, a ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ, ka na maa dɔ kofɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kundakaw fɛ yen, kilomɛtiri 15 o de b'a ni Keɲeba dugu kɔnɔna cɛ. U y'a ye sa k'a fɔ ko maa kofɔlen kɔni taara sɔrɔ sa, min ye furakisɛnin ye, o 1000 tun bɛ a bolo, kiribikiribifɛnw olu fana tun b'a bolo. Sɛgɛsɛgɛli ni mɔmɔni y'a to sa, tɛgɛ sera ka taa da ale kan, min ye maa kofɔlen ye, n'a si bɛ san e de ye funankɛnin ye, san 17. Ale minɛlen kɔfɛ sa, a fana y'a jira sa k'a fɔ ko maa de y'ale bila baara in na koyi. Maa min y'ale bila baara in na, o de tigi bɛ ka ɲini hali bi. Nka minɛn minnu yera ale bolo, n'o ye dɔrɔgu n'a maɲɔgɔnw ye sa, o bɛ taa se fo sefa wari miliyɔn 8, o de kɔni tun b'a bolo. Maa kofɔlen kɔni, a dira a dira sa k'a jira k'a fɔ sa, min ye polisilakaw ye, olu ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛlen ka dafa tuma min, u y'a bila kiiri tigilamaaw ka bolo kan, yaasa sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min, kiiri tigilamaaw ka se ka taa n'a bila fɔ a ye. Polisi directeur, n'o o bɛ nin waati in na Kayikaw fɛ yen, Tapa Uri Dɛnba, ale ka cɛdenw ka baara ye nin ye, k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Contrôleur général de police Yusu Kone, n'ale polisi directeur ba ye, k'ale yɛrɛ fana fo k'a waleɲuman dɔn. Polisilakaw olu bɛ baara kɛ min ye minisiri Dawudu ka hukumu kɔnɔna na, k'ale fana fo. Min ye Kɔboli Berete ye, ale ka fasiri ye nin ye. Falaye, halisa baara dɔw bɛ sen na, n'o ye yɛlɛma yɛlɛma baaraw ye. I b'a dɔn k'a fɔ ko douane directeur ba, n'o o ye inspecteur général de douane Amadu Konate, ale ka baaraw banna pewu, a bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la. Falaye, faso baara ye nin de ye, n'i nana i b'i se kɛ, i bɛ se ka min kɛ, i b'o kɛ. O la sa, kunun wele bilara douane ɲɛmaa ɲɛmaaba bɛɛ ma, disiba disiba bɛɛ. Min ye directeur kɔrɔ ye, n'o o ye inspecteur général Amadu Konate, ale kan ka walan sɛbɛn maa min na bi, o ye Sɛki Amala Jalo ye. Fulakɛ ale fana n'a nɔfɛmaaw falaye u bɛɛ lajɛlen nana sa kuruba in kɔnɔna na. U selen kɛnɛ kan yen, a yira sa k'a fɔ min ye duwani minnu jɔlen don yen, u tɛmɛna olu ɲɛkɔrɔ ka foli kɛ olu la. Min ye kura ni kɔrɔlen, u fila bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, u bɛ k'u taama k'u tɛgu tɛgu ka cɛdenw k'olu lajɛ. O kɔfɛ sa, min ye yiri feere ye, douanier minnu binna, yaasa ka se ka taasibila kɛ olu ye sa, yiri feere u taara o da fala. O kɔfɛ sa, a bɛ fɔ min ma sa ko sɛbɛn donta ni bɔta, olu ye baara minnu kɛ, baara minnu sigira sen kan, k'o ɲɛ yira o la k'a fɔ ɲɛna wa ne ye ninnu min kɛ, a yɛrɛ k'a lajɛ, a kɔnɔna lajɛ. N'i sɔnna min ma falaye, i b'o tɛgɛnɔ bila. N'i ma sɔn o ma, ko ayiwa, n ko bɛna tɛgɛnɔ bila, nka bɛ nin na, n ma jɛn ni nin yɔrɔ in ye. Ni kɔni y'a minɛ ten ko ɔhɔn, n sɔnna, e a ka taa, aa, i b'i jɔ n'a kungo ye dɛ. O de la passation yɔrɔ la, u bɛ u fila bɛ don ka taa yɔrɔ min, o de ye ko in yɛrɛ passation yɛrɛ ye. Ɔhɔn, nin min bɛ yan, bon, an ye nin di ninnu ma, aa, a bɛna don min a bɛna nin don, bon, n tɛ se k'o signer fɔlɔ, an k'an pan o kunna. N ko n bɛ papiye tɔ bɛɛ signer, nka nin yɔrɔ in tɛ sɔn nin ma fɔlɔ, parce que a ko jɛlen tɛ kosɛbɛ. Tile 2 la, n'a ma na, an b'i wele k'i ɲininka. O damantan damantan de bɛ kɛ livre ba kɔnɔ k'o de sɛbɛn k'o ban pewu. U fila mana jɛ k'u tɛgɛ nɔ bila a la ka sɔn, n'a dira e ma kɔrɔlen, a n'a kungo n'a problème a b'i bolo. N'i y'i ɲɛ tugu a kan k'a minɛ ten k'i ma fɛn fɔ, ayiwa, n'a kɛra kɔlɔlɔ ye, i ta don. Nka a y'i yamaruyalen don fana k'a fɔ ko aa, karisa, n bɛ n tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na, nka yanni yan yanni yan fan in, n tɛ sɔn o ma. O baaraw fana kɛra fala ye. O kɔfɛ sa, min ye o siyelen, u nana sa ka min ye directeur kura, min ye douane directeur kura ye, u nana ka na ale yɛrɛ bugunnatigɛ yira maaw la. Maa jumɛn don, a ye mun kɛ douane kɔnɔ k'a daminɛ a kununko la f'a bi, a ye mun ni mun sigi sen kan, u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ maaw ye. O kɔfɛ sa, a yira k'a fɔ ko min ye munumunu salo, n'o o ye défilé ye, o yera a ko la. Kɔrɔdugaw olu tun bɛ kɛnɛ kan, fanfare mɔgɔw tun bɛ yen, douane yɛrɛ baarakɛla cɛ n'a muso, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen, u ka unité spéciale, o bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Nka fala ye kɛnɛ kan yen, min ye douane mɔgɔ minnu fana bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ, olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan. A yirala sa k'a fɔ ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra douane soba yɛrɛ kɔnɔ Samayakaw fɛ yen kununko. Vamara Berete, ale sera ka ja min sɔrɔ nin ko hukumu kɔnɔna na, o de ye nin ye. Bolodiɲɔgɔnma ni ɲɔgɔndɛmɛ hukumu kɔnɔna na fala ye, Sɛrbikaw ka minisiri min bɛ yen, ale ni Ablaye Diop ye ɲɔgɔn ye. Maa min bɛ maadennin tɛ, premier ministre dankan don Sɛrbikaw fɛ yen, Ivica Dacic, ale ye u ka jamana kɔnɔna fana lakana minisiri fana ye. Ani maa min bɛ ɲɔgɔn kan sa, o ye Dawudu ye. A kɔni nana sa ka na bɔ Ablaye Diop ye hakilina minnu bɛ Mali jamana bolo bi waati in na, u ka se ka hakilina falen falen kɛ. A y'a yira sa k'a fɔ kɔni bila ko tɛ, min ye Sɛribi ye, ale ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo koyi. Olu tun bɛ yan kuma jan kabini u ka dugu Yougoslavie don. Falaye, an kan ka nin ko in jateminɛ dɛ. Yougoslavie, o de tun bɛ Mali ka franc malien dilan dɛ. Ɔ, ni Sɛrbikaw nana bɔ an ye nin waati in na, a kan ka to maa k'i hakili jagabɔ. Nka u ye min fɔ kuma na, u ko ko lawale la, ko baara min tun bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ, ko ka dɔ fara o kan, hakililajigin ka kɛ sa, olu yɛrɛ bɛ se ka baara minnu kɛ Mali kɔnɔ yan bi, u ko u y'u da don olu la. U y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni b'a fɛ ka min kɛ, banbaanciwale ni wale kɛlɛli, k'u y'u sen don o la, yiriwali baara u b'o kɛ, sɔrɔko ta nasira fɛ u b'o fana kɛ, an ka sɛnɛ ka yiriwa, ka sɛnɛkɛminɛn ɲumanw sɔrɔ, u b'o fana baara kɛ an fɛ yan, min ye technologie siraw, télécommunication siraw ye, kalanw ani ka bourse di an ka denmisɛnninw ma ka se ka taa dɔ fara u ka dɔnniyaw kan, k'u bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen, an ka jamana bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ. Wa a ka di olu ye fana u ka kɛ Mali kɛrɛfɛ, ni Mali ka teriya kɛ, k'a sɔrɔ u m'u da don Mali kɔnɔ kuma na, a bɛ fɔ min ma k'a fɔ ko Mali k'a kɛ tan, Mali k'a kɛ tan, k'olu da tɛna don o la. Wa diɲɛ bɛ ka taa gun fila min fana fɛ fana, u ni Mali u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ko hukumu kelen o kɔnɔna na. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni jamana kɔnɔ kibaruya misɛn dɔw ye, ka sɔrɔ ka taa conseil des ministres kɛnɛ kan k'a kuncɛ ni min ye Mamadu Z, n'o ye Mamadu Zumana Sidibe, ale ka fatuli o kibaruyaw ye. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Yɔrɔsokaw fɛ yen min ye furadi ye, furadi min bɛ senna n'o bɛ tali kɛ albendazole la ka di denmisɛnninw ma, denmisɛnnin minnu si bɛ san 5 la ka yɛlɛ, muso minnu bɛ yen ni olu bɛ nin waati na den bɛ sin na muso minnu bolo, o baara tako filanan olu sigira sen kan maa 62 o ɲɔgɔnko min ye muso 1700 olu de kɔni kan ka fura in sɔrɔ teliya la. Baara in bɛna tali kɛ tile 4 kɔnɔna na, i n'a fɔ a lamɛnbaaw y'a fɔ cogo min na, a kan ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa min ye furadi in ye, a ka se ka bɛɛ lajɛlen labɔ ka kɛ ni denmisɛnninw olu ka banaw olu kunbɛnliw ye. Min ye nin waati in na, an bɛ taa Gawokaw fɛ yen, Gawo IFM n'o ye ekɔli karamɔgɔw ka kalanso ye, olu y'u ka farikolo ɲɛnajɛ baaraw daminɛ. Farikolo ɲɛnajɛ baaraw sa, a kɔkɔrɔma donnen don maa min fɛ, o y'u ka directeur de CAP yɛrɛ ye. Waleya in kɛkun ye sa ka bolodiɲɔgɔnma, cɛsiri ale ni kalanden minnu, karamɔgɔ minnu filɛ nin ye kalan na nin ye, u bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na ani ka se k'u farikolo fana jagabɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la DCAP ale kɔni musaka di. Kayikaw fɛ yen, musow u bɛ k'olu kalan yaasa kunnafoni ɲuman n'a juguman o bɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye kibaruya di ye, kibaruya di minnu bɛ yen sa n'o bɛna kɛ kunnafonidilaw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayikaw yɛrɛ u ka maa minnu bɛ yen sa n'olu y'u sigiyɔrɔ bila, olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka se ka olu dɔn. Kibaruyadilaw k'olu wele k'u lafaamuya bi, maa min bɛ yen n'i b'a fɛ k'i sigiyɔrɔ bila, n'i bɔra tunga fɛ ka na, i b'a fɛ ka sigi Mali la yan, walima i b'a fɛ ka asile sɔrɔ, i b'a fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan, i kan ka mun ni mun sigi sen kan, sɛbɛn jumɛnw sɔrɔ, baara in ye tali kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayikaw olu fɛ yen. Kucalakaw fɛ yen sa, u ye npogotigi dɔw olu dege kalan na ani denmisɛnnin dɔw yaasa cogo min na u bɛ se ka kunnafoni ɲuman ni kunnafoni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na bɔlɔlɔ ale sira fɛ. Jajugu, kibaruya jatigintaw, waleya minnu bɛ yen ni olu man ɲi, u na kalan kɛ u kunna tile 3 kɔnɔna na sa yaasa u bɛ se ka ɲuman ni kolon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min. Bɔlɔlɔ jɛkulu min b'an fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Bɛnkere, ale de kɛlen don k'ale sigi sen kan. Danemarkikaw olu kɛlen don ka musaka d'u ma u ka se ka baara in kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la FAMOC ale ka yamaruya o kɔnɔna na. Kulukorokaw fɛ yen, kalanso minnu bɛ Fugadugukaw fɛ yen, olu lakurakurayara k'u dayɛlɛ. Ɲɛgɛnw kɛra a la, ɲɛgɛn ɲumanw min ye mɛtiriw ta ye ani ekɔlidenw taw, min ye kilasi 3 ɲuman o tilara ka jɔ. Ko ninnu bɛɛ lajɛlen furuko k'a la sa Fugadugukaw fɛ yen. Sefa wari miliyɔn 10 o de donna a la. Waleya in bɛ tali kɛ sa PADEM ale ka marabolo kamɔli kalanso ta yiriwali ta nasira fɛ, ale ni baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen k'u bolo di ɲɔgɔn ma, olu kɔni ye minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila Kulukorokaw fɛ yen k'u bɛna sɔn ka fisaya u ma kosɛbɛ. Falaye, nin waati laban in na kadew ka entraîneur kuma tun fɔra k'a jira k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw ka wari ye k'a y'a dun. Wari dun a ma bɛn Mali entraîneur ka tɔnjɛkulu ma dɛ Falaye. Ko ja ko waleya in daminɛna a mɛnna yaasa ka se ka nɔgɔ bɔ kuma na pewu. Entraîneur minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u ka tɔnjɛkulu u ye maa kofɔlen ye n'o ye Adama Jɛfa Jalo k'a wele k'a ɲininka dalakanw na koyi, ko yalama ko kuma min bɛ ka fɔ ko kabini denmisɛnninw ka Coupe d'Afrique waati Marɔkukaw fɛ yen n'u kɛra filanan ye k'u tun ye wari min sɔrɔ k'e y'o ŋanamuti wa, ko fo ka na se Indonésikaw fɛ yen ma u tun taara yɔrɔ min na. Falaye ko entraîneur min dala cɛ foyi la dɛ, han k'a ko ko wari ale y'a kɛ pa entraîneur tɔɲɔgɔnw ka jɛkulu ko komi i y'a kɛ pa anw fana b'i gɛn ka bɔ an ka tɔn na. Awɔ, u ko ten dɛ. Isa Kɔlɔn Kulubali n'ale y'u ka ɲɛmaa ye, a ko ko u kɛlen kɔ ka cɛ lamɛn kuma min k'a ɲininka a dalakan na ko yalama k'a daminɛ Coupe d'Afrique min kɛra Marɔkukaw fɛ yen, e n'i ka nin denmisɛnnin ninnu musaka minnu dir'u ma ka na se Indonésikaw fɛ yen, k'a ko kɛra cogo di? K'a ko ko tiɲɛ don, ko maaw bɛ ka min fɔ ko tiɲɛ don. Ɔ ko ko komi tiɲɛ don, e tɛ se ka k'anw ka tɔnden ye tuguni. Anw t'a dɔn i ni fédération b'a bila da min na dɛ, nka e tɛ se ka k'anw ka tɔnden ye. Kunnafoni gafe min n'o ye Cactus ye Falaye, o ko ko fédération kan ka misali ta nin kan. N'a y'a sɔrɔ ko fédération bɛ k'a fɔ ko munna ko ministère ye olu to yen ko ka taa wari ci entraîneur in tɛgɛ, ko mun nana n'o ye, k'ale da don yɔrɔ tɛ, ko nka ko nɔgɔ caman bɛ fédération yɛrɛ kɔnɔ k'o fana kan ka jɛya, k'u ka misali ta nin ko in na k'a jira k'a fɔ maa min bɛ yen n'i ye faso nafolo dun Falaye, i y'a kumaniya dunbaw ma, i ka minɛ i ka gɛn ka bɔ i nɔ na yaasa a ka se ka kɛ misali ye. Maaw kɔni bɛ ka o laɲini bi ka entraîneur ka tɔn in k'ale fana sɛbɛkɔrɔ fo nin kɛnɛ in ka yan kosɛbɛ. An bɛ to yen fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale kɔnɔna na. Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye, conseil des ministres ale kɛra kunun Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo, o ye général d'armée Asimi ye. Ɲɛbila sɛbɛnw k'olu kɛ sariyakisɛw ye, olu dɔw tara. Minisiri ka baara kɛlen ni baara bolodalen, olu dɔw lamɛnna. Sariyakisɛw tali baara hukumu kɔnɔna na sa, a yirala sa k'a fɔ ko minisiriso min bɛ yen, n'o bɛ jamana kɔnɔna lakana ko kunna ale ni adamadenya tɔpɔtɔli, ale ye sariyakisɛ 2 ta k'a di ko k'olu kɛ ɲɛbila sariya 2 ta k'a sigi sen kan, ko k'olu kɛ sariyaw ye. Falaye, fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na? Polisi directeur, direction générale ba, o sigili sen kan kabini san 2004 san, o septembre kalo tile 16. Sɛbɛn min y'o sigi sen kan sa, n'o tun y'a jira sa ko polisiw ka baara tun kan ka dan yɔrɔ min, ko yɛlɛma donn'o la koyi. Kabini polisiw yɛrɛ yɛlɛmana ka kɛ finitigiw ye bi, ko fo yɛlɛma ka don o la. Ani fana waati yɛrɛ taabolo, bi polisilakaw bɛ ka baara kɛ, Falaye, min t'u ka sariya kɔnɔna na, u ma yamaruya k'a kɛ, n'o ye cybercriminalité n'a ɲɔgɔnnaw ye yɔrɔ caman fɛ, ko yaasa ka se k'olu don sɛbɛn kɔnɔ sa. Sɛbɛn kura majɛ min bɛ kɔrɔlen na, ale bɛ na olu bɛɛ lajɛlen lawuli. A fɔlɔ ye mun ye? U bɛ n'a to sa, n'i ye degun fɛn fɛn bɛ kɔrɔlen na, k'o falen. Sɛbɛn kura in sa, ale bɛ n'a to polisilakaw u sen ka don banbaanciwale ni wale kɛlɛli la a suguya bɛɛ lajɛlen. N'u ye polisiw ye, an ka dugutaa sɛbɛnw a lakana ɲumanbaw, u ka n'u ka kɛ o maa fana ye. Polisiw, u bɛ se ka kiiri tigɛ baara minnu kɛ, ɲɛbila sariya baaraw la, ale ni mara polisiya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na, u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ, ko ka dɔ fara o baaraw kan. N'u ye polisi ye, a diyagoyalen don nin waati la, Falaye, a fana ka kɛlɛkɛcɛw ɲini ka bila a bolo kɔrɔ, a bɛ se ka minnu lataa jamana fan tan ni waati fɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la, i n'a fɔ minnu ma ko réserviste. Wa polisiw fana, u sen bɛ jamana lakana na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, i n'a fɔ wolomasiri taba tɔ bɛɛ lajɛlen. O la sa, sɛbɛn kɔrɔlen min kɔni tun bɛ yen, minisiri Dawudu y'a ɲini sa ko ka o falen k'o kɛ kura ye. Sɛbɛn filanan min bɛ yen ni Dawudu y'o di fana, ko k'o fana kɛ sariya sɛbɛn ye, n'o ye ɲɛbila sariya sɛbɛn ni ordonnance dɔ di, Falaye, o bɛ tali kɛ sapeur pompier direction générale sigili la, ko k'o fana yɛlɛma pewu. Uti kalo tile 25 san 1998 san, sapeur pompier direction ale sigira sen kan. Nka bi, a nana ye k'a fɔ ko min ye majɛw caman yira kabini san 2022 san, ni polisi sapeur pompier yɛrɛ nana don sɔrɔdasiw ka gun kɔnɔna na, muguciw fana sen b'o la. Bi ordonnance min kɛra sa san 1998 san, ko fo ka o yɛlɛma. Yɛlɛmali b'a to sa, magɛn minnu bɛ yen, ka se ka olu falen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, sapeur pompier u yɛrɛ na musakaw ɲini ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se k'u ka baara dɔw larawulili kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana, a bɛna to fana u ka mara kɛcogo, ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakana kɛ, ka se ka olu fana baaraw kɛ. Kibaruya sanumanw, u bɛ se k'olu fana ɲini ka di jamana renseignement mɔgɔw ma, u ka se ka baara kɛ n'o ye jamana lakana ta nasira fɛ. Wa min ye sapeur pompier ye, Falaye, u fana kɛra mugucilaw ye han. An kɔni ɲɛ b'u la yan, marifa b'u bolo. Tumutu yan, marifa b'a bɛɛ bolo. Ɔ ko o baara min filɛ nin ye, u bɛ k'o kɛ k'a sɔrɔ sariya mun yamaruya la, Falaye. Ɔ f'u ka sariya de ka falen sisan sa, u ka kɛ o ye. Conseil des ministres, minisiri ka baara kɛlenw bolo hukumu kɔnɔna na sa, minisiri min bɛ bolimafɛnko kunna, n'o ye Madina ye, ale kɔni ye conseil des ministres ladɔnniya sa, k'a jira k'a fɔ ko min ye météo maaw ye, olu ka agence min sigilen don an ka jamana kɔnɔ kabini san 2012, ko k'a lajɛ k'a fɔ sa, o yɛrɛ ka baara kɛcogo, ko ka yɛlɛma don o la. Yɛlɛmaba minnu bɛna don o la sa, o bɛna to min ye météo maaw ye, baara kɛcogo kura minnu bɛ yen ani fɛɛrɛ kura minnu sigilen don sen kan, u ka se k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen boloda. N'i y'a ye k'a fɔ ko météo yɛrɛ yamaruya min tun dira ma ka baara kɛ san 2018 ka na se san 2022 ma, ko bi ko k'u ye u yamaruya u ka fɛɛrɛ sigi hakili hukumu min kɔnɔna na, o hukumu kan ka falen, sabula yɛlɛma yɛlɛma caman donn'a la, waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu bɛɛ lajɛlen donn'a la. Fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna bila u ka bolo kan sen yaasa u ka se ka baara kɛ, ka se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ ka kɛɲɛ ni degun minnu bɛ maaw kan. Fɛɛrɛ fana kan ka sigi u fɛ fana ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ma, min ye ka se ka kibaruya jɛlɛmaw di maaw ma, maaw waati minnu bɛ sa n'u bɛ na ni degun ye, min yɛrɛ ye u yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye k'a lakodɔn sɔrɔko ta nasira fɛ sa, u ka sɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen don ba la. Minisiri min bɛ kuran ani jiko kunna, ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ sa k'olu tun bɛ lajɛ la AES minisiri minnu bɛ kuran ni ji kunna ani pétrole, olu ka lajɛ tun bɛ yen. Nka jɛrɛ in min kɛra ɲamikaw fɛ yen, a dayɛlɛla Togo ale ni Tchad ye. Min ye nin décembre kalo tile 10 ye, baara min bɛɛ lajɛlen kɛra Ɲame, n'o ye Niger ale faaba kɔnɔna na, maa mafalenw olu ye baara kɛ kalo tile 8 ka taa bila tile 9 na. Minisiri sa, olu yɛrɛ ka sɔrɔ ka na hakili jagabɔ kɛ falenba minnu bɛna se ka don nin waati in kɔnɔna na sa, k'olu sigi sen kan AES kuranko n'a jiko a n'a tajiko, k'olu fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sa, ka se ka min ye yɛrɛma hɔrɔnya baaraw k'olu sigi sen kan. U ka lajɛ senfɛ sa, u y'a laɲini k'a fɔ sa sɛbɛn min bɛ yen n'o ye baara kuncɛ sa, ko k'a lajɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi kuranko la, dugu jukɔrɔ nafako la, wa pétrole fana ɲinini ko la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka fɛɛrɛw bila sen kan min b'a to min ye hakilina jɔnjɔn minnu bɛ yen ni baara kan ka se ka kɛ n'u ye, k'olu sigi sen kelen kan. Minisiri bɛ farikolo ɲɛnajɛ seko farikolo ɲɛnajɛ sifinw ka ko kunna, ale ye conseil des ministres ladɔnniya fɛn fila la. A fɔlɔ ye mun ye? K'u bɛna fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan, n ka faso baarakɛyɔrɔ, n ka tilennenya ni n ka danaya ko baara bɛna sigi sen kan. O fɛɛrɛ in sigikun ye sen kan min ye sa, min ye denmisɛnninnakaw ye, k'olu fara ɲɔgɔn kan u ka se ka faso ɲumanya baaraw kɛ yɔrɔ caman na, min ye marabolo yɔrɔw ka taa se faso ka cakɛda so belebelebaw ma Bamakɔ kɔnɔna na, an ka marabolow kɔnɔna na, ka se ka baaraw kɛ, n'o ye yɔrɔ furanw ye, ka pɛntiriliw kɛ, ka se ka fɛnw fana sigi sen kan, jamana ale bɛ se k'olu tɔnɔbɔ cogo min na. Minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna sa, a ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ min ye jamana bugunnatigɛ sɛbɛnw ale ni jamana lakodɔn sɛbɛnw, ko o tɔgɔla don hukumu fana kɔnɔna na, kalansen sigira sen kan nin kalo in tile 17, ka se ka sifinnakaw faso yɛrɛ a yɛrɛ bɛ lakodɔn ni sɛbɛn minnu ye, k'olu yira u la. O baara in y'a to sa min ye denmisɛnninnakaw ninnu ye, u ye baara min faamuya nin ko in na, k'a man ka don o ma. Nin fɛn minnu filɛ nin ye, ko f'a ka don an ka kalansow kɔnɔna na, a ka se ka basigi. Minisiri min bɛ yen n'ale bɛ sɛnɛko kunna an ka jamana kɔnɔ, ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira sa k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani tɔgɔla don min sigilen don dugukolo ko kan, k'o tako filanan kɛra nin kalo in tile 10. Tako filanan in sa, ale baabu sigira min kan sa, n'o y'a kumada ye, o y'a jira sa ko dugukolo sanuman, dugukolo ɲumanw, dugu sanumanw, olu fana kɔnɔna na, ji ale ni yeelen, k'olu fana far'o kan, baara kɛcogo ɲuman yaasa dugu bɛ se cogo min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ, lakana ale ni dunkafa sabatili, min ye dugukolo ɲuman sɔrɔli ye, k'o tɛ taa mun ni mun kɔ. Dugukolo minnu b'an bolo, an k'olu don ba la ka hakilina ɲuman kɛ ka se ka baara kɛ n'olu ye, min ye subahana mansinw olu nasiraw fana fɛ, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sigi sen kan sa, hakili jagabɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ ni min ye, maa caman bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na, kɛnɛya ko k'olu fana sigi sen kan, dugukolo yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka maaw mago ɲɛ cogo min, ka sɛbɛnw bɔ, sɛbɛn minnu b'a to sa ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ maaw ye dugukolo nafa la fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, lakanako ta nasira fɛ, maraboloko ta nasira fɛ, ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ta nasira fɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye dugukolo yɛrɛ kɔni, a ka se ka maa nafa, f'i ka sɛnɛ de kɛ. O la sa, sɛnɛkɛla minnu bɛ yen, ko ka olu dɛmɛ, sɛnɛkɛla 82,745, ko ka olu dɛmɛ ni minɛnw ye. Min ye musolaka min b'o la sa, o ye 20,000 ye, 922 ye. Ani fana ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan, ji ani kɔbolo dɔ walima babolo dɔ, o ka taa se Kidalikaw fɛ yen, ka se ka kɛ jitɔn yɔrɔ ye, Kidalikaw ka se ka baara kɛ ni o ye. Wa min ye minɛnw fana ye, o ka se ka di sa, n'o minɛn 710 ye, o ka di dugukolo baarakɛlaw ma, n'o ye sɛnɛkɛlaw ye, u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na. Minisiri bɛ muso, den ani du kunna, ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani lajɛ dɔ tun bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye mafalenw ka lajɛ 46nan ye, min bɛ tali kɛ denmisɛnninw ka sariya la n'u taabolo ɲuman na, ale ni jɛkulu min fana tun jɛrɛ min fana tun bɛ sen na sa, n'o ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ o tako 35nan fana tun bɛ tali kɛ diɲɛ seleke naani farafinna denmisɛnninw tɔgɔla sariya ani ka adamadenya kɛcogo ɲuman, o fana baaraw tun bɛ sen na. Ko nin baaraya fila bɛɛ lajɛlen kɛra sa novembre kalo tile 26 ka taa bila décembre kalo tile 6 la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Lesothokaw olu fɛ yen. Mali ale tun bɛ kɛnɛ in kan yen. Minisiriso min tun ye Mali tɔgɔla ye sa, o ye musow, du ani denbaya minisiriso, o tun ka maaw tun bɛ yen, mara kamabɔli minisiriso maa tun bɛ yen, ale ni sariya minisiriso maaw, u bɛɛ lajɛlen kɔni taara ye jɛrɛ in kɛnɛ kan. Mali yɛrɛ ye baara minnu kɛ denmisɛnninw la tɔpɔtɔli ni denmisɛnninw la kisili ni denmisɛnninw ka sariyaw la kɔlɔsili la, u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. Fɛɛrɛ kura minnu sigira sen kan fana, Mali y'a hakilinaw falen. Maa mafalenw ye ɲɔgɔn ye min kɛ kɛnɛ kan yen fana, Mali sen yera o fana na. Minisiri min bɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ kunna, ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa fɛn fila la. A fɔlɔ ye mun ye? Min ye jɛgɛ tɔgɔla don k'o sigira, o y'a to sa hakili jagabɔ kɛra, jɛgɛbɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ baara ye cogo min na, min ye tɔnɔ bɛ se ka sɔrɔ a la, dunkafa o bɛ se ka sabati cogo di ni jɛgɛmɔ ye. Jɛgɛ tɔgɔla don sa, a y'a to sa foire belebeleba sigira, fɛɛrɛw sigira sen kan, jɛgɛ yɛrɛ bɛ se ka lamɔ cogo di, ka jɛgɛ lamara cogo min, ka tɔnɔ bɔ a la. Barosugu fana sigira sen kan sa, barosugu minnu bɛ tali kɛ nin waati in na jɛgɛ yɛrɛ tɔnɔ bɛ se ka dɔn cogo min na min ye kɛnɛ in kan ye sa bagan jɛgɛ dumuni a tɔni 200 o kɔni dira sa waleya in kɔnɔna na yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ madɛmɛ n'o ye cogo min minisiri min bɛ halisa baganmara ale ni jɛgɛmɔ hukumu kɔnɔna na a ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko min ye baganw ka bolocili san 2025 san 2026 k'o fana bɛna sigi sen kan a yira sa k'a fɔ ko min ye banajugu dɔw bɛ yen nin waati in na olu kɔni bɛ ka carin kosɛbɛ ka ɲɛsin bagannakaw olu ma o la sa fɛɛrɛ min sigira nin sen kan sa o ye k'a fɔ sa bagan kɔni miliyɔn 83 ba naani ani 26 ka taa se 958 ma olu de kɔni bolo kan ka ci ani kamamafɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye baara in a kan ka kɛ san 3 kɔnɔna na wa min ye sɛnɛ ale ni basigi waleya minnu bɛ yen n'o ye bana cɛjugu ye sa olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na k'a kɛ kun y'o ye ni ala sɔnna a ma nin décembre kalo tile 26 baara in kan ka kɛ katikaw fɛ yen Darali ale kɔnɔna na minisiri min bɛ kɛnɛya ale ni adamadenya tɔpɔtɔli ko hukumu kɔnɔna na sa ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko bana cɛjugu min b'an fɛ n'o ye dengue ye ko dɔ bɛ ka fara a kan nin waati in na min ye jamanakuntigi ye sa ale ko sa k'an ka tangalanw k'an taalan ye yaasa an bɛ se ka kisi banaw ma cogo min na k'an bɛɛ lajɛlen kɛnɛman to conseil des ministres min ye décembre kalo tile 19 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum waɗata de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan hɔn Sidi ka nimoro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna aa tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye kerediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Fala ye ala ma sabali dugu da fɔlɔ min ye Mamadu Zumana Sidibe n'o ye inspecteur général de police ye n'a tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ala y'a ka kalifa minɛ a la bɛɛ lajɛlen ko ko Z yaasa ka se ka taasibila laban kɛ a ye capitaine Amadu Ture n'u b'a wele ko Gandi polisiso olu ka kalanso tɔgɔ dalen don ale de la Ntomikɔrɔbugukaw fɛ yen kununko juma nin kalo tile 19 sukanseli o kɛra Mamadu Zɛdi Sidibe ka ko fala ye min ye Mamadu Zɛdi ye ala y'a ka kalifa minɛ a la décembre kalo tile 17 san 2025 bana kuntalajan o senfɛ janajaw bɛɛ lajɛlen sa o kɛra taasibila kɛnɛ ye wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ale tun b'a kɛnɛ kan polisi yɛrɛ directeur ba n'o ye contrôleur directeur général ye sa contrôleur général de police Youssou Kone ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan min ye a ka dankan ye n'o ye Seydou Jara ye contrôleur général Seydou Jara fana tun bɛ yen wolomasiri wolomasiritigiw caman tun b'a kɛnɛ kan maa ma falenw jamanadenw ale ni fasodenw maa minnu bɛ yen n'u bɛ zɛli dɔ k'a kanu balimaw ni terisiraw bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka na min ye taasibila laban ye ka na kɛ Mamadu Zɛdi ye fala ye kɛnɛ ka ye min ye fure somaw ye a limanaw a teriw a balimaw n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen nana bɛɛ ko min ye saya ye fɛɛrɛ kɔni tɛ ale la fiyewu bɛɛ lajɛlen sigilen don k'ale kɔnɔ an sigi tulomakungɛlɛya sigila Mamadu Zɛdi kɔni bɛ ka taa ka min to fala ye o ye ko girimanba ye maa min tun don a ye faso kanu ka faso baara kɛ fo ka taa se a ka saya ma min ye Mamadu Zɛdi ye k'a kɔni min ka d'a ye waati ni waati i ka baara kɛ ka ɲɛ tilennenya ale ni laadiriya kɔnɔna na min ye Mamadu Zumana Sidibe ye n'an b'a wele ko Zɛdi ale yɛrɛ bangena juin kalo tile 8 san 1959 Kasarokaw fɛ yen Kita o kɔnɔna na Mamadu Zɛdi Kulubali polisi a donn'o la san 1981 élève gardien de la paix o de tun don a ye kalanw kɛ se ka polisi jɔyɔrɔ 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 caman sɔrɔ k'a daminɛ duguma sa fo sanfɛ fala ye ka yɛlɛ yɛlɛ dɔɔnin o la sa inspecteur général de police Mamadu Zɛdi mars kalo tile 20 san 2020 san mars kalo tile 18 san 2020 san O ye a to sa u y'a kɛ inspecteur général de police ye. Madu Zɛbi, a yira sa k'a fɔ maa min don, misali ɲɛnama kun don, baarakɛla kun don, maa tilennen kun don, maa laadiri kun don, min ye faso kanuna kun don. Wa polisiw fana, maa caman bɛ yen, a y'olu kalan k'olu bolo don polisiya baara in na a ka diɲɛsosigi waati kɔnɔna na. Fala ye min ye nin maa kofɔlenba in, maa mafɔlenba in ye sa, a yɛrɛ ye jɔyɔrɔba minnu sɔrɔ polisi kɔnɔna na. Fala ye école de police, a y'o ɲɛmaaya kɛ san 2010 ka taa se san 2012 ma. Min ye polisiw ka yɔrɔ min bɛ n'a fɔ ma ko Interpol, san 2012, san 2015, a y'o ɲɛmaaya kɛ. Polisiw ka mara minɛnw bɛ minɛ yɔrɔ min na sa, n'o ye directeur responsable de finance ye, a y'o kɛ mɛ kalo tile 6 san 2015 ka taa se octobre kalo tile 20 ma. O la sa, polisi directeur danganya, a y'o fana kɛ k'a daminɛ sa octobre kalo tile 20 san 2015 ka taa se janvier kalo tile 23 san 2019 ma. O kɔfɛ sa, jamana ka wele sera a ma k'a bila ka taa Kayikaw fɛ yen, ka taa gouverneur kɛ yen janvier kalo tile 23 san 2019 ka taa se novembre kalo tile 25 ma san 2020. A kɛra min ye Kayikaw ka gouverneur ye. Maa min don, a y'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ faso ye, wulikajɔ ni cɛsiri, a y'olu fana kɛ. Madu Zɛbi, u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye groupement ye, n'o ye CMS ye Fala ye Bamakɔ yan, a y'o ɲɛmaaya kɛ san 1983 ka taa bila 87 san na. Min ye polisiso min bɛ Sikasokaw fɛ yen, san 1987 ka taa se san 1996 ma, a bɛ fɔ ma sa ko brigade d'investigation judiciaire, n'o ye BIJ ye, a y'o ɲɛmaaya kɛ san 1996 ka na se san 1999 ma. Polisiso min sigilen filɛ nin ye aéroport la, n'o ye police de frontière ye, san 2000, a ye baara kɛ yen. Kuluba polisiso, Fala ye, a ye baara kɛ san 2005 ka taa se san 2007 ma, fo ka na se a ka baaraw olu bɛɛ lajɛlen kuma. Min ye inspection de police fana kɔnɔna na, san 2007 ka taa se san 2008 ma, a y'o kɛ. Jamana ɲɛmaaw y'a dɔn k'a fɔ ko maa min don, baarakɛla don, faso kanuna don, a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sa, maaw a bɛ se olu lamara cogo la. Wa min ye maa minnu a timinan ka di, u ye a kɛ chevalier de l'ordre national ye. Madu Sɛki, a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ, Fala ye, wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya, polisi tɔgɔ bɛ se ka diya cogo min. O la sa, ko a ka kan bi taasibila ka k'a ye ka kɛ n'a ka faso kanu n'a ka faso danbe dɔnni ye. Madu Sɛki ko Ala ka dugawu, an bɛ dugawu min kɛ sa, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A y'an kɔn kiti min, Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɔ min, Ala k'o nɔgɔya. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Nin bɛ dan sigi bi kunnafoni la k'an to Tumutu Alibilal Al Sudan, k'a fɔ dɔrɔn su in na, ni maa min b'a fɛ ka na Tumutu, Fala ye, o ka nɔgɔn. Directement i b'o ta, n'i ye directement ta su in na, Fala ye, ninnu yɛrɛ kan ka jouer su in na dɛ. N'i ma fili, aw yɛrɛ bɛ yen su in na dɛ, aw bɛ sini. Wa su in na, mun bɛ yen fɔlɔ, yanni su in na yɛrɛ cɛ, sisan sisan min bɛ ka kɛ Tumutu yan, Menaka ale orchestre bɛ ka jouer. Ni Menaka orchestre banna, Buguni orchestre bɛ jouer su in na sa stade kɔnɔna na. An bɛɛ kɔni kɔnɔ k'an labɛn bi, Fala ye. Aa, minɛ funu kɔni, a dɛsɛra Tumutu bi dɛ. Su in na, su daminɛ fɔlɔ, o bɛ kɛ ni Kucalakaw ka groupe ye. Ni Kucala tilara ka bɔ yen, Kita bɛ sɔrɔ ka na. Ni Kita bɔra yen san, ale bɛ a datugu su in na, ni Ala sɔnna a ma. Ni bi su in na fana bɔra la, a tɔ bɛna kɛ groupe fila fila ye. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn, maa maa sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen, a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ. Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Ni